Togola TV, depuis Abidjan, international. Belebelew tɛ. Ninnu bɛɛ numu le, o mɔgɔ fila nin bɛɛ numu le. Amadu Tarawele ko mɛ k'a tagamani sɛnɛ kɔni jara seba ma a ko n dɔgɔma kasi e kana wari bɔ e ma kɔni ka ya pileki kɔnɔ ko mɛ k'a karo sɛnɛ kɔni kari tan mugan ko kasi kɔnɔ n'i yɛrɛ si fo jɔ karo da duguma in k'i da ko ne tɛ wari bɔ e ma cɔri ka ya a nafana sangare ko mɛ a ka telimani sɛnɛ kɔni ye 18 ko kasi kɔnɔ nin ye bisa bilila ye e kana wari bɔ a bɛ ɲaga ya kasi balo e n'a mun le fɔ e n'a mun kɛ i tɔgɔma ye. Kama Abidjan. I bɛ lɔ yɔrɔ de la i sera kama Bouaké i ye lɔ yɔrɔ de la kama e sera Sɛnfran i ye lɔ yɔrɔ de la kama e sera Warakayo i ye lɔ yɔrɔ de la kama cɛ i bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ i na mun fɔ faden bɛɛ filɛ. Balo. A ka sini balo Abidjan ka ya dugukolo kan fɔlɔ n'i donna Abidjan kɔnɔ k'i na mun de fɔ i tɔgɔ ma ye. Ni tun mana k'i fala tile kabako ne tun bɛ nisɔndiya bi kɛnɛ kan. Ni tun mana k'i fala tile kabako ne tun bɛ nisɔndiya bi kɛnɛ kan. I fala tile kelen i bala tile kelen a ma ŋɔni fɔlɔ maloya lon kelen n'i yɛrɛ kisi jama la malo ma a bɛ diya n ye. Sunkalo i yɛrɛ ɲɔgɔn di kɔnkɛ ma balo ka kan jabe. Ko ka jama bɛɛ fo, Momo, jama foli bɛ don e bolo. N bɛ A tɔgɔma Kasimu karamɔgɔkɛ k'a b'a fo. K'a b'a fo hali bi foli banbali la. Ne ye mɔgɔ min tɔɔrɔ, e ma ɲuman kɛ. Kasimu min fana filɛ nin ye, k'ale tɔgɔma don, tɔgɔma ma bɔ tɔgɔma na fo ni jogo ma ɲa ba dangaden ni dugawuden tɛ jɛna. Ale Kasimu min fana filɛ nin ye, ale tɛ yɛrɛ marasa, ale tɛ bɔ ye sɔgɔma ka nasɔngɔ ɲini. A ko ne Ala ka san yɛrɛma diya ma. Ala ye hinɛ tagabagaw la. Jeliba, a ma juguya. Ala k'an kisi juguman ma. N y'a tɔntɔn. Ale ka tonton de don. An b'a bi kan. A b'a tegu bɛ yen, o y'a baarakɛyɔrɔ b'a tegu bɛ yen. A bɛ safunɛ de baara kɛ. A bɛ kakaw baara kɛ. A bɛ turu baara kɛ. Même ni ko ko i besoin kabakuru bɔrɔ naani, a bɛ se k'a d'i ma parce que a b'o baara de la. Voilà, an tɛ se k'a bɛɛ fɔ. Mais a bɛ yɔrɔ min na, a tɛ se ka kuma parce que n'a ko a bɛ kuma, a ma ale bɛna kuma fɔ. A bɛna kuma ne fɛ, ne bɛ kuma jama. Voilà, donc bɛ min fɔ a y'a fɔ a tɔgɔma ɲɛnɛ, an bɛ min k'a ye, a bɛ tila k'o lɔ. A ma taa, an y'a fɔ jama la. Voilà. Donc, K'a bɛna se ka min k'i ye yan, ale n'i bɛna kuma o kan kɛnɛ kan yan, ani ka karamɔgɔ barika kama, k'a bɛ 6000 d'i ma yan. A bɛna o ko k'i ye kɔfɛ. Mɛ mɔgɔ k'i ka fɔlikɛla walima i ka jeli jɔ jama na, hali n'i bɛ miliyari de d'a ma, ka maloya tigɛ ka bɔ yen, jama ɲɛ kana don a la, o ye kɛnɛ kan sɔnni de ye. K'a b'i sɔn 6000. Da dɔgɔda. A ko ne yɛrɛ, a k'a bɛ 3000 di ne ma. Jeliba kɔnɔ Ko ka bɛ jama bonyana fo. ka taa dɛ. N m'a dɔn, an ka teriya tɛna tiɲɛ. N'i sera Abijan, i hakili bɛ to a la. Teriya in kun ye fɛn dɔ de ye o.